balima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani waliɲumandɔn o bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Denmisɛnninw ka laɲini dɔ sabatilen filɛ ni muso in ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ye ka fara cɛ ka dɛmɛ kan ka denmisɛnnin kalanyɔrɔbaw dayɛlɛ a n'a kɔnɔminɛn dafali kuma ɲɛbilaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni kalanyɔrɔ belebeleba in dayɛlɛna o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kalanso yɛrɛ yirala mɔgɔbaw la minnu kun b'a kɛnɛ kan. École ni vraiment a ka taa ɲɛfɛ parce que école ni a jɔcogo ɲana an ka jɔyɔrɔ ye min ye sa o ye maître ka côté ye maître minnu bɛna ka na kalan k'a kɔnɔ faut que an kɛ an jantolu la kosɛbɛ k'u ka baara kɛcogo lajɛ n'u yɔrɔ min man ɲi an b'o o labɛn ɲɔgɔn fɛ anw sigikun de y'o ye yan aw ka baara kɛcogo k'a lajɛ n'a man ɲi an b'a fɔ ɲɛna a man ɲi a ka kɛ tan o y'an kɔni ka souci an ka haminaba de ye parce que dɔw bɛ na État ye programme nabɔ ko denmisɛnninw kalan o la classe kɔnɔ bon ni bɔra ni programme wɛrɛ ye kana fɔ k'i bɛna o don classe kɔnɔ parce que i ma former a kama o man ɲi donc an bɛ o gɛlɛya kosɛbɛ programme bɛɛ bila ka na u k'i janto la a bɛ programme bɛɛ tila kalo saba k'a lajɛ ni aw tɛ retard la ou bien n'a bɛ avance la k'o dɔn donc f'u ka programme respecter comme ça hali ni examen sera o la o b'a sɔrɔ a bɛ programme kɔnɔ. Nin kalanyɔrɔba in yɛrɛ jɔlen don ka kɛ sokala fila ye wa fɛn min ye lakana ye o sabatilen don nin kalanyɔrɔ in fantan naani bɛɛ lajɛlen na togo min na denmisɛnninw bɛ se ka kalantogo hakika kɔnɔ. Dorlotine kalanso dilannen don ni fɛn minnu ye olu de filɛ nin classe 12 salle d'informatique kelen direction kelen bureau kelen bibliothèque ni cantine kelen ka fara infirmière kelen kan ani denmisɛnnin kulonkɛyɔrɔ soba kelen fo ka taa se ɲɛgɛn 8 ma. Mais Senghor bɔra du min kɔnɔ waritigiba du don Amadou Hampâté-Bâ ni Senghor u ye sira kelen de ta u ye tɔgɔw bɛɛ u fila bɛɛ ye tɔgɔ de sɔrɔ donc pour que k'a fɔ bɛɛ ɲɛna an ka école ni fantanw ni yɔrɔ b'a la donc bɛɛ ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ min fɛnɛ ɲini autoritéw fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ walasa Mali école ka taa ɲɛfɛ ni Mali école bɛ tagalen ɲɛfɛ an bɛ fɛ olu fɛnɛ ka na anw dɛmɛ bari an bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ tan mɔgɔ kelen de wulila k'a ye k'a fɔ an bɛ baara min na a diyara ye ka école nin kɛ ka d'an ma donc en quelque sorte o mɔgɔ fɛnɛ bɛ ka gouvernement dɛmɛ donc an b'a ɲini gouvernement ka représentants fɛ minnu ye CAP mɔgɔw ye minnu ye ECO ye u kana an dɛmɛ u ka lajɛ n'an bɛ fili la yɔrɔ min na u k'o f'an ye ni min man kan u k'o f'an ye ni min ka kan u k'o f'an ɲɛna an b'o de ɲini u fɛ ni école wuli in na tɔgɔ sɛbɛn daminɛra mɔgɔ min b'an bolo n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔ 100 bɔ bon mɔgɔw caman nana ka na ɲininkali kɛ ka taa bari n'u ye yɔrɔ ye a bɛ k'u kɔnɔ ko yɔrɔ ka gɛlɛn donc u bɛna ɲininkali kɛ ka taa an ka ca Ala fɛ an b'a ɲini u fɛ u bɛɛ ka na bɛɛ place bɛ yan nɔ. Nin kalanyɔrɔ soba in jɔlen don denmisɛnninw jigi kɔrɔ togo min na u ka sini ɲɛsigi o bɛ se ka sabati. Dorlotine kalanyɔrɔ dilannen don dilantogo ɲuman na denmisɛnninw ka wasa a n'u ka ɲɛtaga kɔnɔ. A ye Ala ka baara yɛrɛ la nin ye an bɛ masa dala de Ala kana malo abada n ko ɲ'o de fɔ n ko muso sigilen bɛ ko 3 a fanga bɛ muso la maninkakan don an y'a fɔ ko baga y'a mɛn dɛ baga 3 ye muso la i bɛ den wolobaga den nadamubaga ani den nadonbaga den minnu bɛna yan ne denmuso a m'u wolo dɛ nka o wolobaga tɛ ne denmuso ye mais u ladamubaga le u ladonbaga de don donc baga 2 a bɔ kan kolo o bolo sigi sen kan yan n b'a ɲini masa Talla fɛ Ala kana malo Ala ka sankɔrɔta ka sinsin ka lawanga ka to a ma kana kɛlɛ sumuntan mɛn bala hadamadenya dɔ sigiyɔrɔ dɛ fɛn fɛn yɛrɛ ka gɛlɛn sigiyɔrɔ wele sigiɲɔgɔnya ye a ka gɛlɛn dɛ bala an sigilen b'o de kan an yɛrɛ ye kuma caman fɔla sa y'a mɛn dɛ Eli ye ne fana ye o tuma an bɛ masa Talla deli Ala ka den ye Ala ka sankɔrɔta ne b'a ɲini masa Talla fɛ ne ye duwawu min kɛ Ala k'a minɛ Ala k'o sinsin Ala k'o sankɔrɔta Ala k'o lagɛ k'a lawankan k'a to a ma Ala ni kira Muhamadu barika ani bilo laharama salli ala Muhamadu. Ni lajara belebeleba in kun cɛra ni dɔnkili duman dali ye ani ɲɔgɔlɔn bɔli an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw fɛ sɛbɛnni kɔrɔ sigida mɔgɔw bɛna wasa sɔrɔ ɲinan kalanta la ni kalanso Dorlotine dayɛlɛni ye. Ispemati ye kalansoba ye min dayɛlɛna an ka jamana faba kɔnɔ Bulkansɔnbugu la a daminɛna kunu ni jardin d'enfants ye n'o ye denmisɛnnin fitinin kalansow ye kana se camancɛ kalansow ma fo an bɛ don min na i ko bi a nana se kalansoba yɛrɛ jɔli ma n'o ye université privée n'a bɛ wele Ispemati. Ispemati ye université privée min ye université privée min bɔra fraternité la fraternité a daminɛ depuis jardin d'enfants la
kana premier cycle kɛ ka deuxième cycle kɛ fo kana lycée dayɛlɛ ka lycée classique lycée technique kɛ fo kana baara kɛ école fɛnɛ dayɛlɛ niveau secondaire maintenant ala nana naga na ye an nana université dayɛlɛ o bɛɛ pour que ka a kɛ en sorte que kalanbali ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ an bɛ ani ka état dɛmɛ o baara la maintenant an bɛ a ɲini bɛɛ fɛ promoteur d'école bɛɛ fɛ a kɛra dugumalaw ye a kɛra sanfɛlaw ye an b'a ɲini an ka état fɛ gouvernement fɛ an b'a ɲini an ka parents d'élèves fɛ an b'a ɲini écoledenw yɛrɛ fɛ bɛɛ ka an dɛmɛ nin baara in na comme an y'a kɛ fraternité la cogo min na an ka laɲini ye et puis n'ala sɔnna ma an y'a kɛ fraternité cogo min na an bɛna kɛ ka tɛmɛ o kan pour que an ka écoleden ɲɛnamaw former pour que k'an ka sini ɲɛsigi kuma ka laban min bɛ ne ka se jama ma bɛɛ ka nin tɔgɔ sɛbɛn esprit mati la nimisa t'a la maître ɲɛnamaw b'an bolo professeur ɲɛnamaw b'an bolo administration ɲɛnamaw b'an bolo an bɛ yan bɛɛ ka bila la wagati ka d'u ye u ka na. Lajɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kalanso tigi ye kalanyɔrɔ yira mɔgɔw la minnu sen b'o kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ kan. Kalanso yɛrɛ jɔlen don ka kɛ sokala 2 ye. Kalanso fitininw b'a kɔnɔ fo ka taa se kalanso belebeleba 3 ma n'o ye amphi ye. A jɔra ni laɲini min ye o de ye ka kalandenw ka dɔnta ka wuriya walasa u bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye don n'a nataw la. ISPEMATI kalanso dayɛlɛn bolodalen don ka bɛn ni octobre kalo tile 20 ye san 2016. Bon bi ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Bon ɲɔgɔn donba don fraternité ka histoire la Kasim Sidibe yɛrɛ ka histoire la parce que an ye école ko in daminɛ ɲinan y'a san 20 bouclelen o bouclela ni université donc an ye l'école karamɔgɔw wele ka denfaw wele ka étudiants wele ka tertiaires wele ka administration scolaire ka bɔ ministère la ka jigin académie na an y'a bɛɛ wele pour que u kana ɲa da baara kan baara min n'an y'a kɛ pour que jamana bɛ nafa sɔrɔ a la a ka kɛ siniɲɛsigi jamana ma donc n yɛrɛ nana n y'a ye a ka fisa ni i y'a mɛn mɔgɔ la ye donc bi baara in tun ye yɔrɔ k'a lakodɔn a ka dɔn k'a fɔ ISPEMATI n'o ye Kasim Sidibe ka université kura ye a baara nɔgɔyala a baara kalan bɛ k'a kɔnɔ ɲina an ka laɲini ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la d'abord fraternité écoledenw anw ka produit formelenw de don depuis jardin d'enfant na k'a remonter bon pour que n'u ye bac sɔrɔ u ka se k'u ka kalan tɔ laban nɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye parce que école in jɔra fraternité élèves de ye u ni parents d'élèves minnu ye danaya dan kan depuis 20 ans ka denmisɛnw bila an k'u kalan bon donc toujours an b'a fɛ sisan Mali yɛrɛ ka facultéw kɔfɛla la an ka denmisɛnw ka se ka kalanko ɲuman sɔrɔ an fɛ yan nɔ pour que u ka diplôme bɛ se ka kɛ diplôme ye min bɛ mako ɲɛ maîtrise b'i bolo u b'a sɔrɔ maîtrise dɔnniya fana b'i la an b'o de nɔfɛ. An bɛ foli di an ka jamanakuntigi n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ma olu ka dɛmɛ de y'a to bi an bɛ nin kɛnɛ in kan an b'u fo k'u walimadɔn don nataw la a b'an hakilina la inauguration yɛrɛ bɛna organiser pour que jamanatigi yɛrɛ bɛna i jɔ a kɛnɛ kan parce que ale y'a fɔ a ka discours la waati tɛmɛnenw na k'a fɔ kalanko tɛ tulonkɛ ko ye bon bɛɛ man kan k'a dayɛlɛ donc an ye ni baara in kɔni kɛ pour que ka université sɔrɔ stable min tɛ bouger a b'a nɔ la donc ni nana i ka kalan na i b'a bɛɛ laban pression t'an kan foyi t'an kan kalan ka se ka kɛ a kɛcogo la ka niveau di denmisɛnw ma niveau min ni a diplôme b'u bolo o k'a sɔrɔ dɔnniya fana b'u la. Mɔgɔba caman kun bɛ nin lajɛrɛba in kɛnɛ kan kalan na sira kan fo ka taa se alimamiba caman ma lajɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawudon ye. Nigerkaw fe u ka bana min bɛ wele ko fièvre de la vallée du Rif a ye maa 68 bɔɲɔngo bɔnɛ a nin na ka kɛ ni kunnafoni ye mun minɛna ka bɔ kɛnɛya tigilamaaw yɔrɔ la wa o jate bɔlen maaw ka kɔɲɛw t'o la maa minnu ma lakodɔn kɛnɛya tigilamaaw fɛ ko bana in b'u la nin bana in n'a bɛ baganw de minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani alamadenw a y'a kunbɔ Niger jamana kɔnɔ kalo tɛmɛnen walasa ka alamadenw kunbɛn ka bɔ nin bana in ma dɛmɛbagajɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye ONG Medical Alima ye ale y'a ka daw yɛlɛ maaw ye Cin Tabaraden dugu kɔnɔ
n'o dugu in ka suru Tawuhala Niger jamana tile biyanfan fɛ a bɛ kalo bɔ ni dɛmɛbaga jɛkulu in y'a ka daw yɛlɛ maaw ye siga kɛnbɛ maa minnu na ko bana bɛ sɔrɔ u la nga a bɛ dɔgɔkun kelen fɛnɛ bɔ bi ni dɛmɛbaga jɛkulu in kɛnbɛ ka maaw ɲu bana in yera minnu na furakɛli siraw kan dɛmɛbaga jɛkulu in halisa ni timinandiyaw ye a bɛ ka fura tacogo de fɔ baganmaralaw ye ani musow ye bana yera minnu na bana ye olu minnu minɛ k'a sabu kɛ u ni baganw ka magɛrɛli la ɲɔgɔn na ani u ka sogo duntaw banakisɛ kun bɛ minnu na ni dɛmɛbaga jɛkulu in ONG baarakɛla dɔ ka fɔ la n'o ye Dr Jules Kupko ale y'a yira ko bana in bɛ se ka kɛ sababu ye ka jelibɔn se maa dɔw ma nga ko ni dɛmɛ sera ka don a tigilamaw ma tile 10 furakɛli kɔnɔna na o na kɛ sababu ye ka banakisɛ in kunbɛn an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni dɛmɛbaga jɛkulu in a ye sɛrɛkulu dɔ fɛnɛ labɛn kunnafonidi siraw kan ka taa duguw kɔnɔ bana in sera dugu minnu na ni dɛmɛbaga jɛkulu in a y'a tigɛ di kɛnɛya tigilamaw wɛrɛ ma walasa ka t'u sabati Engal dugu kɔnɔ n'o b'u ka Agadez marabolo la yaasa ka taa kunbɛli kɛ banakisɛ in na o dugu in na o dugu min kan ka san ɲɛnajɛba sigi baganw tɔgɔ la. Maroc jamana a ye a ka laɲiniw daɲɛnamaya n'a ka seginni ye farafinna tɔnba Union Africaine kɔnɔ ni masaya jamana in a y'a kɔdon ka bɔ jɛkulu in ma san 1984 waatiw sabula ale kun ma jɛnɛ ye o donni kama Sahara Occidental ka don jɛkulu in kɔnɔ o waati la n'a bɛ wele ko OUA Maroc jamana a bɛ wulikajɔ ani dama sunsuw na jamana caman kɛrɛfɛ farafinna kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ togoya min na Sahara Occidental o ka se ka kɛ ale ka jamana dugukolo fan dɔ ye wa maa caman bɛ o jamana in kɔnɔ bi minnu murutilen don o kɔɲɛ in ma n'u bɛ wele ko les indépendantistes du Front Polisario ni u kɔkɔrɔma donnen don ni Algérie jamana ye Maroc jamana ka nin seginni a kɔ a kɛra kunnafoni ye mun sɔrɔla ka bɔ farafinna tɔnba Union Africaine yɔrɔ la wa a kɛra laɲini de mun bɔra Maroc masakɛ yɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Marockaw u ye nin kunnafoni in da farafinna tɔnba Union Africaine ɲɛmakulo kan ɲɔgɔn ye sen fɛ mun kɛra alamisa septembre kalo tile 22 diɲɛ seleke 4 tɔnba ka lajɛrɛba kɛnɛ ka Assemblée Générale des Nations Unies. Gabonkaw fe u ka jamana sariya sunba Cour constitutionnelle a ye a ka jaabiw bɔ jamana ɲɛmɔgɔya ɲini kalataw kun kan juma su septembre kalo tile 23 k'a dugu jɛ sibiri la septembre kalo tile 24 a ko jaabi bɔlen ye se di Ali Bongo ma k'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nin kirisoba in jamana tɔgɔ la wagati jan jateminɛw kɔfɛ a ye fanga sinamatɔ ɲɛma Jean Ping o ka laɲiniw fili kɛrɛfɛ ni sibiri sɔgɔmada in na septembre kalo tile 24 lakana tigilamaw kelen bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ Gabon faba kɔnɔna na jamana sariya sunba in kelen kɔfɛ ka se di Ali Bongo ma nga a ye yɛlɛma dɔw don jaabi kunfɔlɔ bɔlenw na o kalata bara minnu kɛra utukalo tile 27 o jaabi kura bɔlenw y'a yira ko ka kɛ ni kalata baraw ye kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada Ali Bongo ye 50 buruburu 66 de sɔrɔ Jean Ping ta kɛra 47 buruburu 24 ye o b'a yira ko dɔ bɔra ale ka maa sɔrɔta la n'i ye sumani kɛ ni jaabi fɔlɔ bɔli ye o jaabi fɔlɔ mun na a kun ye 48 murumuru 23 de sɔrɔ ka kɛ ni kiribulon ka nin jaabi in bɔlen jamana ɲɛmɔgɔ Ali Bongo teliyara ka wele se jamana kɔnɔ politikima bɛɛ lajɛlen ma ka fara Jean Ping n'a dɛmɛbaaw kan n'o de u ka ko in ta ni hakili ye ani ka kuma ɲɔgɔnyaw sigi u ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoni in dilen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen hakili ka jɔ fanga sinamatɔw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka denmisɛnninamaw sabula jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra utukalo tile 31 o kɛra sababu ye ka gɛlɛya ni wulikajɔ dɔw don jamana faaba kɔnɔ ani marabolo wɛrɛw la tiɲɛni camanw fɛnɛ kɛra i n'a fɔ u ka wasabulo tasuma donnen o la n'o jaw yera subahana mansi sanfɛ maa kɔni t'a dɔn waati nataw la minnu bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ fanga sinamatɔw kɔni y'a yira k'olu tɛna maaw yamaruya ni ɲali ye u tɛna maaw yamaruya ni tiɲɛli ye olu n'u ka dusukasiw de kɔni bɛ ɲɔgɔn na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛ kɛ Ali Bongo Odimba ka manda 2nan ye Ali Bongo mun bɛ san 50 ani san 7 la bi ni a sigira san 2009 waatiw la a fa Umar Bongo fatulen kɔfɛ. Lajɛrɛ min bɛ wele ko Rencontre Africa n'ale bɛ lajɛrɛba ko fɔ sɔrɔ nasiraw kan
Faransi jamana ani Afriki gun ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛrɛ baaraw kun cɛra jumadon septembre kalo tile 23 maaba caman kun be kɛnɛ in kan cakɛda nasira caman tɔgɔ la damagara kɔrɔfɔla koloma min kan kɛnɛ kan o kɛra farafina ka sɛnɛkow ye sabula gɛlɛyaw ni makɔnɔ caman ɲɛsinen do farafina ka sɛnɛkow ma farafina mun kan ka maa miliyari 2 sɔrɔ a ka dugukolow kan san 2050 waatiw la farafina ka maaw be ka caya nga a ka sɔrɔ sɛnɛ nasiraw kan o be ka dɔgɔya ani a jɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ sɛnɛkow la diɲɛ suguba kɛnɛw kan François Birgo ka fɔla n'ale ye Faransi jɛkulu dɔ ka ɲɛma ye jɛkulu min ka baara be ɲɛsin ka se ka yiridenw falen falen jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ko fura kan ka ɲini teliya la farafina ko gɛlɛya in na wa a y'a yira ko mun makɔnɔlen do bi farafina kɔnɔ o de ye a ka se ka dɔ fara a ka sɔrɔ ka ni siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 ka taa se siɲɛ 4 ɲɔgɔnnaw ma Hari Faso fɛnɛ y'a yira n'ale ye Cameroun cakɛdaba dɔ ɲɛmɔgɔ ye ale ko ni ko i ka dɔ fara sɔrɔw kan o ti taa fɛn 3 sɔrɔli kɔ i bolokɔrɔ a fɔlɔ o de ye si ɲuman sɔrɔli ye a filanan angɛrɛ ɲuman sɔrɔli mun b'a to si be se ka falen nɔgɔya la a sabanan o de k'i janto sumaw na u kelen kɔ k'u kunbɔ tɔgɔya minnu na fɛn ɲɛnamaniw kana se k'a tiɲɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni maaba 2 ka yeta la u y'a yira ko farafina kɔnɔ u ka gouvernement kan k'u ɲindo sɛnɛko la ka siraw labɛn walasa feere ka se ka kɛ ani k'u kunda sɛnɛ hakilina kuraw kan ani ka ɲininiw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛmaw ye u ko n'o baara in sira ka sigi sen kan bɛɛ ɲani ka taa se san 2050 ma farafina b'a ka laɲiniw sɔrɔ sɛnɛko nasiraw kan ka kɛ ni 27 septembre ɲɛnajɛ ye ɲɛnakaw fɛ yen ne bɛ tɛlɛ kɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 56 na ɲɛnakaw ye nɛgɛso kurusi kɛnɛ sigi walasa ni nɛgɛso kurusi a kɛnɛ ka se ka kɛ kɛnɛ belebele ye o ye maraden bɛɛ lajɛlen sen do tulonkɛ la o kɛla sababu ye min ye denmisɛnnin fitininw ye a bɛ fɔ minnu ma ko simidenw olu fana ye nɛgɛsoboli fana kɛ kɛnɛ in kan olu ka boli senfɛ Jɔmɔgɔ Jalo ka bɔ Ɲɛna ale kɛla fɔlɔ ye min dala o kan o kɛra Adama Mariko ye ka bɔ Janbugu Cheikh Umar Sidibe ka bɔ Ɲɛnakaw fɛ o ye jɔyɔrɔ 3 fɔlɔw kuncɛ kilomɛtiri 24 olu ka kɔrɔlen o y'o de don senkɔrɔ o boli senfɛ Lasina Jalo ka bɔ Cɛkurala ale kɛla fɔlɔ ye maa 38 cɛma filanan o kɛla Segu Jalo ye sabanan o kɛla Umar Konate ye olu maa 2 bɛɛ lajɛlen bɔ Ɲɛna maaw sigikun kun ye boliba min ye o kɛla maa 18 ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 87 yɔrɔ kalama sababu la a bɛ fɔ minnu ma ko point chaud turu fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ Omar Jara ka bɔ Jibala point chaud fɔlɔ ale y'o seb'a sɔrɔ min ye point chaud filanan ye ani point chaud sabanan Isa Jara ka bɔ Jibala ale ye wasa don o la nka ɲinan 22 septembre yɛrɛ boli tɔgɔ maa min y'a ta o kɛla Kasim Sanogo ye ka bɔ Cola wa min dala nɔ kan o fana ye Colaka ye n'o ye Seydou Jire ye Isa Jara ka bɔ Jibala ale ye jɔyɔrɔ 3 fɔlɔw kuncɛ marabolo ɲɛmɔgɔ ka lasigiden min bɛ Ɲɛnakaw fɛ ani Ɲɛna yɛrɛ lasigidenw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya fɔ nin kɛnɛ in kan hakilina wɛrɛ foyi tɛ ne la ka nɛgɛsobeli tɛ wa entraînement kɔni ani dɛmɛbagalu n'o tɛ n'i ye supporters ka kuma caman minɛ a nɛgɛsobeli ɲɔgɔn tɛ bɛn quoi ne kɔni bɛ foli kɛ nɛgɛsobela bɛɛ lajɛlen ye n'Ala ye bisa di ne ma cogo min na n'Ala ka don wɛrɛ ta ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye cogo la awɔ ne kuma ne ka kuma ye bon depuis n'an yɛlɛla a ma bala n na awɔ depuis ni an yɛlɛla ne kɔni y'a bila n kɔnɔ bi kɔni ne bɛ san tɛ ne bɛ kɛ premier ye bon an bɔra ka nɛgɛsoboli lajɛ nɛgɛsoboli départ ye sisan nɛgɛsoboli ni an ka kɔrɔlen ko yan ka taa Ganadugu yan fo équipe nationale la an ye fɛnbaw k'a kɔnɔ an y'a k'a kɔnɔ Mali kɔnɔ an y'a k'a kɔnɔ kɔkanna la donc ne tɛ se ka kɛ nɛgɛsoboli kɔ an ka sport Mali la sport min ye an kanu ka tɛmɛ sport bɛɛ kan o nɛgɛsoboli ye ni ye nɛgɛsoboli ko fɔ dɔrɔn Ganadugu de bɛ f'i ɲɛna donc o y'a to an ka fête tɛ k'a kɔ ni m'o k'an ka fête la dɔrɔn a man ɲi voilà welekan min b'an bolo ka ɲɛsin u ma bi u k'a kɛ kɛcogoya ɲuman na nisɔndiya kɔnɔ a ka kɛ bɛn kɔnɔ si kana si degun an k'a kɛ nisɔndiya an k'a ban nisɔndiya ye o de welekan b'an bolo ka ɲɛsin nɛgɛsobolilaw ma bi an bɛ fête min kɛnɛ kan o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya fête ye n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko indépendance bon Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ɲinan y'a san 56 ni an b'o de fête kɛnɛ kan hakilila jigin de don mɔgɔw bɛ kulonkɛw la an bɛ ɲɛnajɛw la bɛɛ nisɔn ka di o ka ɲi Ɲɛna maire y'a ka discours kalan sisan olu sera ka baara min kɛ Ɲɛna commune kɔnɔ Ɲɛna a y'o de fɔ ka daminɛ écoleso jɔw la ka taa dɔgɔtɔrɔso kow ma kalandenw bɛ se ka lafiya école maître bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna na cogo min
population yɛrɛ hakilina bɛ se ka wasa cogo min baara ka ca population sigilen bɛ a y'a kan ye a ka ca dɛ u ɲɛnafɛn ka ca a bɛɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen na nka ni ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ se ka kɛ mais yɔrɔ kelen de tɛ mais walasa a bɛɛ ka se ka kɛ population ni mun ka kan f'u ko jɔyɔrɔ ta a fɔra ko lampon kɛmɛ kɛmɛ sigi la ko 60 o de donna a tɔ 40 bɛ yen an b'a f'u ɲɛna u ye caman kɛ halisa u ka dɔ fara o kan donc a bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka tulonkɛ in tɛmɛnen kɔfɛ an kana bɛɛ kɛ tulonkɛ ye an k'an cɛsiri an ka baara kɛ walasa an bɛ min fɔ ko indépendance a ka ko yɛrɛ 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 maliden bɛɛ ka tulonkɛ dabila maliden bɛɛ k'i cɛsiri aw ka mairie ye cɛsiri min kɛ a y'o de fɔ u y'o baara k'o de fɔ aw ka commandant bɛ yan sɔrɔdasiw bɛ yan u bɛɛ bɛ k'u ta kɛ population civile f'u ka ta kɛ la société civile bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sani nɛgɛso kurusi yɛrɛ ka daminɛ min ye jamana yɛrɛ jɔnjɔnba o yɛlɛliw n'an kama ko montée de couleur kana se ɲɛna folisenw ma o bɛɛ lajɛlen kɛla ni ka maaw nisi wasa an bɛ dugawu de kɛ sangare 22 septembre ala ka yira an na o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛ sini ni ala sɔnna ma